matin ale kene mana sigi ame bokuna funi dola aman sense kata do dowere la wakati bolo da choko kofe amena do kibaru kanala amaru ne kanu bako koroto le do tabarkala amita be bi kokura kosebe kibaru ya la jona bakuruba bi na mena soni sugo kan ye CEDEAO ye jabili minge ka nyesi malika donatime faga hake o koni danchili ma malila ya no amena kuma o kan sokoma daina o minye shogel ko kala maiga ale koni nye sangelen soro ministry nyema nyana o aka wulika jo kara jume onye jamana de onye hakilina odi amena kuma o fana kan do fara la tajika o nyema ya so ale kuma na o kan no nye bakuruba ye sisan soni bina sigi munuga sisa dani no ay au bisimila wati mina minye nyamana bagardeni ale tibe kan laje minye ka don afo nyamana quartier ani demiseni munu be bala jale sokole do na foka se bele dugu to be ma kone ko uni sogoma bi sogoma daina radio Chiba FM ale sababula ale ni wule FM yenga obi ansoro bunya ani karama ale konna la kuma ay au bisimila anga bakuruba uru ko fe ni bela jale mina wala awye anya fo kunungo ko mali ye ka do kalo mugani nani suma ka fara ere kun donate me fanga kunuma kola o yala mali ni CEDEAO be ma ka tunu ama chama nyini ngali sima u yere la o konima wati duma do bo CEDEAO ma u ye bataki do bo ka jabili ke halino ya soro kunu anye asebe koro mana au ye minyi anga nyema ya so ye kibaru ya di aka awasanugo ale ba anya fo anga laje yawi a hakilina di tarata temene juin kalo kile 7 Mali frontela fanga nyemoko ka haklina talenko o min yɛrɛ be taleke frontela fanga jani ma ka se kalo 24 na CEDEAO kɔni y'a ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni o haklina in tali ye baw u y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔw be sena walasa bɛnkan be se ka sɔrɔ cogoya min na o ni Mali frontela fanga maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka CEDEAO kɔni y'a yira a ka gafe in kɔnɔna la k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni na to olu ni Mali ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo kana se bɛnkan sɔrɔli ma min kɔni be se ka hakilisigi di bɛɛ lajɛlen ma frontela fanga taabolo kan Mali kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ la CEDEAO ɲɛmɔgɔw kɔni ma ban pepewu Mali ka kalo 24 ma an kɔni b'a faamuya k'a fɔ ko u tɛna sɔn baara bolodalenw ma ni olu yɛrɛ dantigɛra Mali ɲɛmɔgɔw dɔrɔn fɛ an bɛ se k'a fɔ ko an ni bɛnkan sɔrɔli kɔni cɛ ka jan hali bi CEDEAO fɛ tabarikala awa sanogo ka ɲɛfɔliw ye nin ye shogal ko kala maiga sigili ye san kelen sɔrɔ an ka jamana ale kunna n'o ye ministre ɲɛmanya ye yani a kana a sigi waati kɔni ko a tun bɛ kuma caman fɔ k'a fɔ Mali kɔni bɛna yɛlɛmabaw bɛna don ko kuraw bɛna baaraw taacogo bɛ ɲa san kelen tɛmɛnen kɔ ko are ko bɛ cogo di ko maliden dɔw kɔni m'a la k'a yira k'a fɔ ko a ye Mali danbe segin a yɛrɛ ma nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ka kɛwalew kɛra sababu ye ka Mali kɛ gɔn kelen na bila ye k'an kungo biye gɛlɛya mɛ don min na iko bi Umaru Koita ale bɛ nin bɛɛ fɛsɛfɛsɛ an ye ni M5 yɛrɛ maaba don Dr Sukel Kokala Maiga ale kɔni sigilen Mali fanga bolo ɲɛmaya la ni ye o sangile selen a ka baara okumu kɔnɔna na a kɔni kun ye sira 6 ta n'an b'a foli ma axe prioritaire min yɛrɛ ɲɛfɔra CNT maaw ɲɛna walasa ka se ka Mali kura baaraw sigi sen na san kelen tɛmɛnen kɔfɛ Maliɲɛnw yɛrɛ hakilila kɛra mun ye Sukel ka baara kɛlenw na dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ye baara minnu kɛ ko o bɛ maa nisɔndiya Sukel taara kuma diɲɛ ɲɛma n'a bɛ fɔ ko ONU tribune a taara o kuma minnu kɛ olu kɛra sababu ye bi mɔgɔw dalen don an kan mɔgɔw darana olu kɛra sababu ye bi dɔw b'u bolola nafolo ta k'u ɲɛsin a ma dɔw bɛ k'a ɲini fɛnɛ an n'u ka kɛ partenaire ye n bɛ se k'a fɔ baarakɛyɔrɔ dɔw feerela cogoya sugu dɔ la mɔgɔ dɔw labila n'a bɛ fɔ o ma ko compressé i ko ma ni chemin de fer ni Comatex mɔgɔw olu ka wari dɔw tun bɛ yen k'a wariw dilan ka sara mɛ a dunna a ko hali n'a dunna an k'a ɲini an ka dɔ d'u ma k'u fɛnɛ dusu avant tout c'est des Maliens k'olu fɛnw kɛ u nana u ye dɔ fara saraw kan bon mun ye yuruguyurugu kɛlɛli u b'o fɛnɛ la yuruguyurugu kɛlɛli bɛ sen na gouvernement yɛrɛ ka musaka u ye dɔ bɔ gouvernement ka musaka la ka 100 sara u ye 85 bɔ a la 15 de dilan département o baara kɛ n'o ye o la u ye miliyari 130 sɔrɔ a ye miliyari 70 ta o dilan sɔrɔsiw ma u dil'olu ma u k'u fara boloda la pour que an bɛ se ka dankari jugu la cogo min na o hakilila minnu kɔni filɛ nin ye Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma jɛni o ye bari dɔw y'a jira k'a fɔ ko layidu minnu kun taara Malikurako la ko olu ma se ka sabati premier ministre ka san kelen an bɛ se k'a fɔ bakuruba la malidenw kun jigi b'a kan k'a fɔ ko a bɛ se ka ko minnu ɲɛ u ye a ma se k'olu ɲɛ a ka gafe in yɛrɛ kun tɛmɛsɛn ye bakuruba 4 de bakuruba kelen n'o ye lakana ye dɔ sera ka k'o de la a tɔ 3 foyi kelen ma se ka kɛ olu la parce que u ye retard ta kojugu baaraw ma se ka bouger o temps kɔnɔna la tugun Mali nana kɛ kɛrɛfɛden ye diɲɛ kɔnɔna la
o yɛrɛ juguyara kosɛbɛ parce que o kɛra sababu ye ɲangini caman ni gɛrɛntɛ caman taara ka sigi an ka jamana kun. O de kɛra sababu ye sugu kɔnɔna la fɛɛrɛfɛn si tɛ se ka san an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ bi. Bon dɛmɛba minnu fana kun bɛ an ka secteur dɔw booster ni économiquement ni musaka ye. Olu dɛmɛbaw bɛɛ y'u yɛrɛ sama ka bɔ Mali bolo. O dɔ ye Banque mondiale ye, o dɔ ye BAD ye, o dɔ ye AFD ye. Nin bɛɛ lajɛlen na dɔ faralen filɛ nin ye fanga furancɛ kuntala min ka Sogɛli n'a ka mɔgɔ baara kɔni b'u bolo walasa ka se ka malidenw nimisi wasa ni a tora a jɔyɔrɔ la fɔ ka taa transition ban. olu bɛɛ lajɛrɛlen kɔn kan min ye k'a dɔn k'a fɔ awa taji dɔ farala o sɔgɔ kan kunna an da sera o fana ma n'o bɛ tali kɛ k'a bɔ 150 ni dɔɔnin na ka taa 160 la malidenw yɛrɛ y'o kibaruya sɔrɔ a ko kɔni kɛlen don gɛlɛya ye gɛlɛya min na ni jatew y'a jira k'a fɔ o bɛ diɲɛ yɛrɛ bunakun bɛɛ lajɛrɛlen sanfɛ Lolomadi Bate ale ɲini dɔw ko kan an k'o lajɛ. Taji sɔngɔ yɛlɛli kɔfɛ mɛ kalo kɔnɔna na mun farala kan n'o ye 22 ye a filɛ ne ka yɛlɛ tuguni hakilina mun n'a taara Office National du Pétrole mɔgɔw fɛ yen wa ni kibaruya in mɔgɔ minnu bɛ taji ta ani mɔgɔ minnu b'a ta k'a feere olu ye gɛlɛya daminɛ ka ban. A gɛlɛyara fo ka fɔ k'a to ten an yɛrɛ essence 100 t'an na se an ka ciw la sisan nɔ yɛrɛ 100 essence i t'a ta ka bɔ yan ka ɲan sɔrɔ an kɔni bɛ min fɔ kɔni ni dɔ sera ka bɔ essence gɛlɛya la kɔni a bɛ diya anw yɛrɛ ye n'o tɛ an tɔɔrɔlen don dɛ fɛn foyi tɛ se ka san fɛn bɛɛ ka gɛlɛn nin ne yɛrɛ bɔtɔ de ye sugu la tan foyi tɛ se ka san. An tun bɛ nin buteli fa ka feere mɔgɔw ma 100 mais sisan an ka buteli tɛ fa bilen a bɛ na dan san o bɛɛ ye essence gɛlɛya ye hali an ka client minnu yɛrɛ bɛ n'u tun b'a san an fɛ 100 olu bɛɛ bɛ taa station na san bon hali bi olu yɛrɛ fana bɛ anw ɲininka ko station fana ka gɛlɛn. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye nin bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana saratalaw mun ni u ka baara yɔrɔ ka jan. Ka bɔ ne ka so ka na yan kilo 15 bonyanko donc don dɔw la n bɛ se ka 1,600 ta gasoil la don dɔw 1,800 a bɛ dépend alors denw na quoi denw tɛ kelen ye n b'a dɔn k'a fɔ nin min kelen filɛ nin ye a bɛna dɔ fara wari kan a bɛna dɔ fara dépense kan an b'a lajɛ course dɔw bɛ yen minnu bɛ n'o tɛ jagosa bilen ni olu kɛli ni se ka kɛ cogo wɛrɛ na min tɛ mobili ye ayiwa an bɛ mobili bila ka olu kɛ cogo wɛrɛ na gɛlɛya mana na a bɛ kɛ ni a taabolow de ye. Walasa ka dan sigi nin ko ninnu na jɛkulu mun sigilen bɛ n'o ye Forum populaire contre la vie chère ye olu bɛna laɲini dɔw bila sen kan ka taa di an ka jamana marabagaw ma. Gafe dɔ b'an bolo yan gafe kangaran don fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ taa da gouvernement ka tabali sanfɛ n'u sɔnna ka a ta vie chère ko i t'a mɛn Mali yɛrɛ la bilen mais n'u b'a ta de sa an ye kɛlɛ Forum populaire contre la vie chère ye kɛlɛ bila yɔrɔ min na an b'a ta yen an b'a ɲini gouvernement fɛ a k'a lajɛ halisa a k'a lajɛ a ka hinɛ na koyi hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 4 min bɛ dɔrɔmɛ 9 in k'a k'o bɔ a la. A kɛra cogo cogo a fɔ man di nka Maliyɛnw bɛ se ka sigi dɔ farali pase sɔngɔ kan ani fɛn caman don n'a nataw la. Lolomadi Bate ka ɲɛfɔliw ye nin ye yan'an ka taa ɲɛfɛ samasɛmaliba fana bɛ min ye Mali kalataw sɛbɛn minnu b'a la ka labɛn a la don n'a nataw la ko Mali kalata bɛna boli o kan a yira k'a fɔ jalaki bolokɔni bɛ ka sin maa caman bɛ ka jalaki kunfɔlɔw bi politiki nasiratigɛ fɛ ka ɲɛsin minisiri ɲɛmaa ma k'a bɛ fɛ k'a bɛɛ kɛ Bafa ni Kilicɛ ye ni wulikajɔ ma kɛ ko in bɛna kɛ gɛlɛyaba ye hakili la kibaruyaw sela jamanakuntigi ɲɛmaayaso la ka ban an bɛna lajɛ nin ko bɛna tɛmɛ cogo min na n'o tɛ maa caman ka jate la ko gɛlɛyaba bɛ a rɔ ko Mali kalata tɛmɛn'u gɛlɛyaw kɛra cogo min na ko o gɛlɛya kelen nata bɛna juguya ni o ye sɛbɛn min bɛ yen n'u b'a la k'o dilan n'o sɛbɛn kɔni bolokɔrɔta kɛra an ka dibitew fɛ n'o ye CNT maaw ye ko maa tigɛ da min na min bɛ min kɛ o de b'o dɔn anw da ye laseli gansan ye an b'a ɲɛfɛ a dɔn k'a fɔ min ye ministre de la communication o fana ni maison de la presse kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ ka danna fana faga bonyalen kosɛbɛ 600,000 dira a ma di a kuma ciyara kosɛbɛ a dira hukumu jumɛn kɔnɔ kumaw ka ca ma ɲa min kɔ sa min ye maison de la presse maa ɲɛmaw n'o ye Banjugu Dante olu kɔni ye barodalasigi dɔ kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu kɔfɛ ministre yɛrɛ ka lasigiden dɔw fana kuma na n'o bɛ tali kɛ a kɛrɛfɛ maaw la ninnu bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ Banjugu Dante ale yɛrɛ fana ko kuma min fɔra ministre fɛ ko dibidibi caman bɛ o kumaw kɔnɔna la an ka Banjugu lamɛn. Mais n'an ko aide ma sara 21 dirima sur 200 millions Koulibaly n'a pas payé 1 franc a sarala wa mais nous nana kana minnu bila mission na pour dire qu'on n'a pas communiqué maison de la presse ma dire ka communiquer mandala ka tɛmɛ ne ka nin waati in kan aide in kɔrɔ ye di dɛmɛ de don ça veut dire a bɛ fara fɛn dɔ de kan et c'est une aide sous forme de subvention i y'a faamu a ma fɔ ko au monde c'est une aide sous forme de subvention presse ka aider wala sa ka indépendance sɔrɔ
presse ka aider wala sa ka impartialité soro mais aide ko rata ka fo du wari tembolo geleya bilamba di made ibi demander pour être indépendant ibi demander pour être impartial ibi demander pour être professionnel o état ma jagu yai le mot aide ça vient comme ça aide mindo lebute malote kuma shulu fente jamana kanga ki demander ka barake etara radio so daele pour que kuna foni kadi kuna foni jelenga di wala so kuna foni dila kana ta do tamine ka do mago sa parce que do fin do dama a demain akabara inke tleneala o tleneya munye wallahi mo chambe radio so la naka Quran sur l'entemo kola aka téléphone sur l'entemo kola avec info ni document kon nana wara munu dira ama on était obligé de le dire mais jamano banda fa mali kaf sanu le chetan sorola ni lu ga warda fi nabi kumina lu milliard de law lu milliard de law anga soroka bonu tayo mais ne pas bien comment sur le papier de haut. Mais quand après tout ça, des gens dans leur logique de défendre un individu, pas leur carrière, ou ta carrière défendre moi de mettre là. Ama communiquer, anti-communiquer, en danser. Banjugu Dante Segu Bamange akado hawa koni tle fly na sibekoro dimini ndo ka keni ko munu meka do bochugo ani udon chugo ye o ko ka nyini ko ara dilaufe o kado halini ma jole ni la na so chugo chika chenfo ka barake ladria kono o Banjugu Dante ko la yinu ne ka ke amedomina iko bi o saka bisabani duro ban lata bure muka ufe ka donga fo ko ba manji akule nyonya le do ye no wati nununa o sabula menye cholo ani ka donga fo ka anda mawye ma chamambe munu mo koka kokola Yusuf Kulubali ale ba nyafanye n'a yɛrɛ bɛ Gawo mara la Buramu Kafo lakanabaliya kɔni waralen do ale kɔnɔ nin waati laban ninnu na ka kɛɲɛ ni an toɲɔgɔn Gawo info ka fɔli ye binganiwale caman jateminɛna nin dɔgɔkun laban ninnu na binganiwale laban yɛrɛ o kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2022 waati min na binganiwale tara ka ɲɛsin kamiyon dɔ ma Buramu ale ni Bamba cɛ maa minnu kun bɛ a kɔnɔna na ni Bamba mɛri yɛrɛ b'o la olu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛn'u na o sɔgɔmada kelen duwajola dɔw kisɛ cira olu ka mɔbili la Gawo ani Buramu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ cɛnibama k'a sen fɛ ni binganiwale yɛrɛ minnu filɛ a bɔlen b'a fɛ k'olu ye maa danɛjuguw ka waleyaw ye minnu n'olu yɛrɛ bɛ Buramu ni waati na u gwɛnnen kɔ ka bɔ Ansongo Mali finitigilakaw fɛ ameto Gawo marala ka donga fo sera mi me Gawo katai ka do awa boni Carrefour la ko halibina ka bi ko ma cholo lebe unola ka sabuke ba manju ka dangani wale ukoni o wulika jobe sina ka do sera mi fana be no ye ka damne mobti kata ni begele awie mu me Gawo masuru ya la mobti ni Gawo ni nyanche nana Khadija ale bolu nyefanye k'a sɔrɔ a bɛ dɔgɔkun caman bɔ bi kari min bɛ mɔgɔw ta ka taga ni u ye yɔrɔw la fɔɔ ka taa se kamiyɔnbaw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa Gawo olu yɛrɛ kɔni ma se ka sira sɔrɔ seereya dɔw ka fɔ la silamɛ dɔw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ k'olu ye diinɛ dɛmɛbaw ye a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni de ye nin wale in kɛbaga ye bonni sira kan kari caman fɔɔ ka taa se bolimafɛn caman ma minnu yɛrɛ kɔni jɔlen tun bɛ Douazan fɔɔ ka taa se Ɔnbori ma olu jagoyara segira ka taga Seware wali ka segi ka taga Bamako nin yɔrɔ kofɔlen in sigida faamaw fɔɔ ka taa se a finitigilakaw ma olu y'a laɲini ka fɛɛrɛ dɔw sigi nin ko nin na o ma diya chauffeurw ye fɔɔ ka taa se pasagerw ma bi ni sira nin kan se bɛ maa minnu ye olu bɛ ka fɛɛrɛ siri yaasa ka se ka don opérateur économique maaw kan mɔbili kɔnɔ walasa u bɛ se ka kisi embargo gɛlɛyaw ma ani banbaci walew ma nga maa ninnu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka siran ka waleya dɔw kɛ walasa u kana gɛlɛya sɔrɔ ni waleya nin bɛ ka kɛ sababu ye ka caman fara sigidalamaw ka gɛlɛyaw kan ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka kɛɲɛ ni sira ni nafa ye a bɛ min lase dugulamaw ma a ka kan finitigilakaw ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ko in na saka bisaba ni 8 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka fanta tumuta me kibaruya kunfɔlɔ sonsoro ya fɔlɔ nin tun ye kibaruya kunfɔlɔw ye don kibaru kɔnɔna la tako filanan i ni kanumɔgɔw na ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ kɛnɛ to Sori Ibrahim Diallo bolo bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogoya min na ko kibaruya di malidenw ma